An balima kunnafoni cakɛlaw bɔlɔlɔ matrafabaw n'o ye internetu ye aw ni ɲantuma aw bisimila maliweb.net ka don kibaru kɛnɛ kan. Sini ma sinikɛnɛ ma i bɛna wele bɔgɔ jeninen kan donc o message min bɛ na o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɔra ka sa hakɛ jamana min na n'o ye état de droit ye maa si kelen kana faso nafolo buruja donc o ka jɔ n'a bɛ fɔ état répressif fo i bɛ ka tile la ko impunité de kun ɲɔɲana c'est-à-dire ni fɔlɔ ni tilegan ni surɔfɛn de tun bɛ minɛ a tɛ tile la donc i bɛ ka nale a kɛra tileganfɛfɛn ye parce que i tun b'a miliyari ta panpara wa fɛn tɛ bɔ a la bi n'a fɔra dan sigira olu la a bɛ jamanadenw ka danaya de kurakuraya wa a bɛ jamana marabagaw siran foroba nafolo ɲɛ donc a nafaba a bɛ kɛ o de mɔgɔw n'a dɔn ko maaw ma bɔ ka sa fu ko i bɛ ka tali min kɛra ko tigitigi ko yɛlɛma dɔw kɛra et surtout o sonba kule kelenw ka bɔ kuma la olu de bɛ k'u kan bɔ tugu jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ donc an bɛ taa min kɛ n'an ye min sɔrɔ a la o tɛ ayiwa donc a bɛ ten voilà. Adama Ben an bɛ i fo ka hakilajiya k'a fɔ i ye CNT maa ye nka i ye sifinnamɔgɔ ye min ka wulikajɔ ka bon jamana kungo la an b'i fo. Kosɛbɛ ne de b'aw fo merci beaucoup. Merci. Adama Ben Jara ka laseli ni ka bɔ CNT kɔnɔna la o bɛ anw sɛnsɛn ka don an ka décryptage babu kɔnɔna la sɔgɔmada in na Amadu an y'a ɲɛfɔ kanumɔgɔw ye k'a fɔ bi kaba bɛna hakilina miiri kɛ fɛn min kan o ye Mali siraba min bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ siraba la ɲumanw min bɛ a fɛ o ye Segu sira ye Segu sira a ka ɲi fo k'a fɔ a to ten nka o ye sira ye sira min bɛ ka bun adamaden u bɔnɛ u ni na ka caya kosɛbɛ nin wagati laban in kɔnɔna la o la fɛn jumɛn de bɛ se ka nin waleya cɛjugu in ɲɛfɔ Segu siraba sanfɛ ani mun de bɛ se ka kɛ min b'a to accident bɛ nɔgɔya kosɛbɛ Segu sira in kan Isa Kabasiri bɛ ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Kaba an ka foli b'i ye Ala ka juma tile hɛrɛ di an ma. Amina yarabi Ala ko o kɛ duwawuba ye duwawu min ni a bɛ kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye an yɛrɛ b'an ta fara i ta kan Ala ka jamana basigi an ka makɔrɔbaw Ala k'u mɛn an kɔrɔ sifinnakaw Ala ka barika don u la walasa u ka jamana bɔ a bɛ dingɛ min kɔnɔ min ye dɔnnibagaw ye Ala ka u ka duwawu minɛ walasa jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ kalanbaabaw u ka kalan ka se ka nafa ɲa min bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ k'o wuli ka bɔ jamana kan minnu ye bolola baarakɛlaw ye Ala ka hakilina ɲumanbaw di olu ma u ka fɛnw dilan minnu bɛ jamana nafa ɲa faso baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara fɛn fɛn kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen ka baara sabati walasa ka jamana ta ɲɛ kunnafonidilaw n'o anw ye Ala ka kumaw don anw da minnu bɛ kɛ jamanadenw nafalanw ye kana ka kuma an kisi kumaw ma kuma minnu bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔ o ye bi an donkan ye ka foli di Amadu Kɔtɛ dɔn Amadu ma ayi mɔgɔ caman ye wele daw ka bɔ Kati kapu la a ye wele mɔgɔ caman wɛrɛ ye wele Isaka Daw u bɛɛ y'a sɛbɛnti ko cɛ jɛninka tiɲɛna ko ni Kɔtɛ kelen k'a ye ni dɔn n ko bon n ko n fana sɔnna n ko no ale Amadu ko ten n ko n sɔnna n'o tɛ n ko n'ale Isaka ko ten n ko n sɔnna n ko n'o tɛ siga bɛ n dusukun na nka i n'a fɔ an bɛna taa o kɔni ye kɛnɛ ka jalaki a bɛ fɔ cogo min kɛnɛ ka jalaki a jalakilen n'a kɛra an yɛrɛ ɲɛna bɛ sɔrɔ ka da foyi t'o la n'o tɛ ka taa video dɔ ta ka da ka i kunkolo sigi dɔ kunkolo ayiwa ko mɔgɔ don n'o tɛ mɔgɔ caman y'a fɔ ne ye ko siga b'a la komi Isaka y'a fɔ mɔgɔ de bɛ maaw ɲɛ don ɲɔgɔn na cogo di ta parce que n'a ma baara kɛ n'an taara bɛlɛdugu sugu dɔnnen don wa a ka bi duwawu kelen m'a jɛ ni duwawu ba de kɛ bɛ duwawu de kɛ Ala ka jɔyɔrɔ di an yɛrɛ fana ma sa décret dɔ ka bɔ an fana cogo la dɔ kɛra a bɛ dɔw bolo a tɛ ka ɲɛ i bɛ bolo min kan i bɛ k'i ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min Ala ko mɔgɔ min dɛmɛli ka gɛlɛ ale ma o ye mɔgɔ min tɛ foyi kɛ mun mɛn e bɛ bolo min kan i y'i kɛ cogo o cogo sabu ɲuman dɔ bɛ bɔ i ye don dɔ parce que i b'i ka baara kɛ sérieux la i b'a kɛ ka ɲɛ o de ka gɛlɛn Ala yɛrɛ ma mɔgɔ dɛmɛ cogo tɛ Ala bolo mɔgɔ min tɛ a yɛrɛ dɛmɛ e dun b'i yɛrɛ dɛmɛ donc a bɛ se ka kɛ i kɔrɔtɔlen don dɔɔnin n'o tɛ i ka décret bɛ bɔ a la ten n'o tɛ wari in tɔ bɛrɛ tɛ wagade dɔ bilen e bɛ fɛ ka taa dɔ dun o la kaba e m'a faamuya sa bɛɛ n'a hakilina de don sigida in na yan e m'a Amadu hakilina faamuya ka décret bɔ k'a la don CNT kɔnɔ ale ko k'ale b'a kɔrɔ ka ban ou bien a b'a yɛrɛ ale fo o
honorable de o on ne be to ka Ngo me fa ka chargé de mission di o de bese na ga do okay mini mini wa angata aywa am ministre wele ku ka ko la jof u ka fen lycée ma fa ministre chaman be munu ngal do wera man nomination ko an yɛrɛ terikɛ imam Umar Jara o ma fɛn dɔ mɛn fɔlɔ imam Umar Jara chargé de mission dɔ bɛ kaba Amadou Dalamina o ye ka kunnafoni di nouveau matin kɔnɔna la ko kɛ fɔlɔ kaba o b'an sɛnsɛn ka don an ka babu kɔnɔna la sɔgɔmada in na a ka kan an ka hakilina américaine kan sabula ka da kan maliden camanba de bɛ yen nɔ minnu ni dara ji la Segu siraba sanfɛla la tellement que sira in dilanna ka ɲɛ a kɛra sababu ye boli damatɛmɛ walew bɛ kɛ ni wagati laban in kɔnɔna la kaba an y'a ye k'a fɔ sirabakan kasara cayara kosɛbɛ kosɛbɛ Segu sira kan Segu sira dun filɛ ale bɛ Mali la siraw la ɲuman fɛ nka ni bɔta de ka ca siraba in kan kaba fɛn jumɛn de bɛ o ɲɛfɔ d'abord fɛn fɔlɔ min bɛ yen fɔlɔ o ye ka hakilila jigin kɛ i b'a dɔn k'a fɔ hali selincini ɲɛkɔrɔ la ni ɲɔgɔnna kasara juguba dɔ fɛnɛ kɛra Segu sira kelen kan hali n'o y'a sɔrɔ o mɔgɔ da kundama ma dɔgɔkun tɛmɛnen ta bɔ ka sababu kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kɛra mɔgɔ 41 dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a tɛmɛnen o kan nka chiffre officiel min dira o ye 41 an dun b'a dɔn k'a fɔ sira min ni a tɔgɔla kuma bɛ sen n'a nin ye tantɔ siraw la ɲumanba dɔ Mali siraw la k'a ye k'a fɔ sira ɲuman hakilila fɔlɔ ye min ye sira ɲuman kan ka kɛ sababu ye ka maaw kisi siraban kasara ma ka sababu kɛ an conscience la k'a fɔ ko sira tiɲɛni o de bɛ kɛ sababu ye mɔbiliw b'u bɛlɛnbɛlɛnni min kɛ o bɛ kɛ sababu ye ka na ni kasara ye nka jateminɛw fɔlɔw ye minnu ye bi o ye k'a fɔ dugu minnu cɛ siraw yɛrɛ man ɲi i b'a sɔrɔ o duguw la mobiliba ninnu mana kasaraw kɛ a bɛ kɛ dɔrɔn mobili ye da kɛrɛ kan passager bɛ boli ka bɔ nɔgɔya kɔnɔ nka sira min ni o ka ɲi n'o ye Segu sira yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ o kasara de ka bon wa kasara mana kɛ i b'a ye k'a fɔ a mɔgɔ fatuta bɛ caya kosɛbɛ jateminɛ fɔlɔ ye min ye Fanta Tomota analyse fɔlɔ ye min ye o ye bolikojugu ye siga foyi t'a la o ye bolikojugu ye dantɛmɛboli filanan ye dantɛmɛboli ye sabanan ye dantɛmɛboli ye Fanta Tomota fo an k'a fɔ k'an sɔnni sigi a kan dantɛmɛboli de bɛ explication fɔlɔw di siraban kasara ko tɛ dɛ nka mɔgɔ da hakɛ nin ka to siraban kasara la foyi t'a expliquer ni dantɛmɛboli tɛ n'o tɛ n'i bɛ hakɛ dɔ la siraban kasara mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ a tiɲɛni bɛ dan sira la mɔbili sira mɔgɔ si tɛ se ka sirabakan kasara bali nka dantɛmɛboli dɔ bɛ yen nɔ n'i ye mɔbili ninnu kɛcogo i b'a dɔn k'a fɔ dantɛmɛboli de ye a explication fɔlɔ ye o kɛrɛfɛ an bɛ se ka explication wɛrɛw sɔrɔ i n'a fɔ sirabakan kasara spécialiste ye minnu fɔ an ye jateminɛ filanan ye k'a fɔ Segu sira in a dilantɔ la munumunulu kɛra a la cayara a la dɔɔni siraba min kuma bɛ sen na tantɔ au fait chinois de ye siraba in di Mali ma an ka dɛmɛ ɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ nin sira min filɛ nin n'a tɔgɔla kuma bɛ sen na a biriki fɔlɔ dara san 2010 Amadu Tumani Ture ka bɛn ni cinquantenaire a y'a sɔrɔ ne tokilo stagiaire la ma bɛ Segu ORTM na a kɛra Segu kura Boadingeba u b'a fɔ yɔrɔ la ko Boadingeba o ye yen n'a bɛɛ a dɔgɔkun bɛɛ kɔnɔ ka bɔgɔw to yen nɔ ka fɛn bɛɛ kɛ sira in dilanna ni hakilina min ye o ye mɔbili fila bɛ se ka taa mɔbili fila bɛ se ka segin a bɛ f'o ma ko 2 fois 2 voies o kɔrɔ ye k'a fɔ minnu bɛ ka taa o kini fɛ mɔbili ba kelen bɛ se ka boli a kini fɛ a kɛrɛfɛ tuguni mɔbili ba kelen wɛrɛ bɛ se ka boli olu bɛɛ bɛ ka taa seginni fɛnɛ fɛ mais fɛngɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ trottoir b'u ni ɲɔgɔn cɛ seginni fɛnɛ fɛ fila bɛ se ka segin ɲɔgɔn fɛ olu fɛnɛ bɛ se ka segin ɲɔgɔn fɛ ka fɔ u ni dɔ ninnu tɛ ɲɔgɔn ye sira la trottoir b'u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn yɛrɛ maquette ye o ye d'accord a bɛ fɛngɛ wagati min a kɛra tan cogo di o de ye kuma wɛrɛ ye kuma caman bɛ a nɔfɛ ka sababu kɛ mɔgɔw bɛ a ko ni hali hôtel Radisson attaque ni fɛnw don ɲɔgɔn na ka sababu kɛ baara wɛrɛw kun ka k'a kan nka babu t'o kan bi min b'an bolo sira in ka ɲi hali n'o y'a sɔrɔ laɲini kun ye min a ma ko ye nka sira in dilan cogo fɛnɛ na i b'a ye k'a fɔ jɛngɛliw bɔra a la kojugu tourner ka ca a kɔnɔ alors que sira in ka ɲi ka se hakɛ ma mɔgɔw bɛ dantɛmɛboli fɛnɛ kɛ o ye explication filanan ye explication wɛrɛ min bɛ yen nɔ o ye bolimafɛnw yɛrɛ ye anw ka jamana bolimafɛnw gɛlɛya dɔ bɛ jamana in kɔnɔ min ni ɲɛfɔcogo yɛrɛ t'a la fiyewu yɛrɛ o ye visite technique ye visite technique ye
bolma fɛn bɛ jamana in kɔnɔ ka cakɛda dɔ dilan cakɛda min ni tuma mɔbiliw ka taa u lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ka kalo dɔ di i ma nin kalo kɔnɔ e ka mɔbili i bɛna ka na a jate minɛ a bɛ cogo di i ka mɔbili ka ɲi wa a fɛrɛnw ka ɲi wa a fɛn bɛɛ ka ɲi wa a bɛ ka boli norme kɔnɔ wa mais o visite technique o yɔrɔ la chauffeur fana kelen nɔ tɛ ça c'est gɛlɛyabaw bɛ o la ni e wulila k'e bɛ t'i ka visite technique kɛ sɔgɔmada in na e kan ka na jɛmukan kɛ yan nɔ e bɛ t'i jɔ visite technique kɛ yɔrɔ la e bɛ taa sɔrɔ 5 heures b'a sɔrɔ hali e tɛ Jamil Bitar ka imprimerie yɔrɔ sɔrɔ pour que k'i jɔ yen nɔ aran na Jamil baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ bɛ o yɔrɔ de la yen nɔ n'i ye aran ye sɔgɔmada fɛ n'i bɔra o sira fɛ i dabali bɛ ban jamanadenw kan ka taa fɛn min kɛ n'i ye o ye k'a fɔ ko o bɛ nin cogoya la tantɔ mɔgɔw fana bɛ décourager walima mɔgɔw bɛ sira wɛrɛw bɔ ka se ka visite technique sɛbɛnfuranin sɔrɔ mais i bɛ taa sɔrɔ mobili caman bɛ yen nɔ minnu ni a fɔra ko visite technique bɛ k'a ɲɛ 40 ma u tɛ yamaruya u ka boli ɔ an bɛ misaliya ta o don o ta kan kunnafoni kunfɔlɔ minnu sɔrɔla o ye k'a fɔ mobili 10 tonnes min n'o tun bɛ ka na o 10 tonnes pinɛ kun cilen don wa pinɛ in cilen yɛrɛ fana yera a dɔnna k'a fɔ pinɛ in yɛrɛ normalement ni visite technique bɛ k'a ɲɛ 40 ma mobili in man ka boli n'o pinɛ in nka hali n'o y'a sɔrɔ o pinɛ kun cilen don mobili wɛrɛ min bɛ nalen n'i y'o jate n'o fana tɛ dantɛmɛ boli la o kan ka se ka mobili in éviter mais kaba an ka kɛ visite technique ma kɛ o mobili la mais mobili bolibaga chauffeur tun b'a dɔn ko pinɛ état bɛ cogoya min na oui chauffeur b'a dɔn pinɛ état bɛ cogo min mais chauffeur bɛ saliya k'a fɔ k'a bɛna visite technique la parce que o kɔrɔ ye k'a fɔ ko tile journée baara de b'i bolo n'i ko k'i bɛna mali visite technique la Bamakɔ yan o ye tile journée o kɔrɔ ye k'a fɔ k'o don e tɛ baara kɛ yɛrɛ oui donc mobile état o fana bɛ se ka explication dɔ da ani mobile bolibagaw ma dɔn ni aw ye ko dɔ jateminɛ Bamakɔ ni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ fɔlɔ mobile bolilaw tun ye cɛkɔrɔbaw walima cɛkɔrɔba manganu ye mais bi sifin dɔw bɛ mobile ninnu boli i tɛ se ka d'a la c'est à dire que mobile ba boli yɛlɛmara k'a kɛ denmisɛnnin fitinin baara de i bɛ dɔw sigilen mobile ba ninnu kɔnɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ parantikɛ de tɛ mais mobile chauffeur titulaire yɛrɛ de don sifin bɛ ko o ko la sincèrement sifinw de ye jamana baarakɛlabaw ye mais sifinw bɛ ko minnu na c'est hali Bamakɔ yan nɔ i bɛ citerne tigi ninnu b'u ɲɛ jɔ a bolila sifin dɔw b'u ɲɛ jɔ i la duguma ka don i kan k'a sɔrɔ olu mana don mɔgɔ kan a bɛ se ka kasara min lase i ma ala kelen pe de b'a dɔn mais u b'a kɛ u bɛ risque ta kojugu donc o facteurs bɛ ka fara o kan fɛn wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ drogue taw ni fɛn wɛrɛw olu bɛɛ bɛ ni sira in kasara la mais explication ba min bɛ yen ni siga tɛ o la o ye boli kojugu ye an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko a kari dɔw bɛ yen nɔ u compagnies kalo kɔnɔ mɔgɔ mana se ka kalo kɔnɔ hali siɲɛ kelen ka se ka voyage 4 kɛ siɲɛ 3 kalo kɔnɔ ka Segu ni Bamakɔ 4 kɛ siɲɛ 3 kalo kɔnɔ ko moto kura bɛ san ka d'i ma bi vendredi i ye Segu ni Bamakɔ kɛ siɲɛ 4 tile kɔnɔ dans une journée semaine wɛrɛ i sera ka Segu ni Bamakɔ kɛ siɲɛ 4 tile kɔnɔ ni o ye 4 bɔ ko moto kura bɛ san ka d'i ma compagnie dɔw la dɔ ko ma Segu tagala dɔ ko ne ma ko a kari dɔw bɛ olu gɛn ka tɛmɛ u la olu aravukatitigiw gɛn ka tɛmɛ u la Segu sira in kan k'olu yɛrɛ dabali bɛ ban ça ce n'est pas normal donc explication ba ye min ye o ye boli kojugu ye Fanta Tomota filanan ye boli kojugu ye sabanan ye boli kojugu ye tɔ ninnu an bɛ se k'olu fara a kan d'accord Amadou ne tun b'a fɔ sa ala k'an bɔ nin ko la dakurunya kelen fɛn boli kojugu mun bɛ na ni boli kojugu ye hadamaden ɲinini de bɛ ka hadamaden pressé bi ne ka jate la ɲinini i b'a sɔrɔ e kan ka taa hali séminaire dɔ la Segu séminaire ye sini ye mais i bɛ to ɲinini na bi fitiridanin fɛ e bɛ bɔ diyagoya e bɛ fɛ k'i ka taa se joona Segu ka si o la hali ni chauffeur dɔw ko k'u bɛ taa dɔɔnin i bɛ mɔgɔw yɛrɛ mankan mɛn ni mobili tɛ boli ni kari tɛ boli siɲɛ wɛrɛ ne tɛna nin compagnie na a bɛ boli chauffeur kɛ bɛ obligé k'a bila a danden la fo yɛrɛ kana kɛ sira kan dɛ ni pinɛ sɔgɔra mobili bɛ sanfɛ a l'air la a bɛ kɛ cogo di o ye tiɲɛni
filanan ye mun ye a bɛ fɔ chauffeur ma ni adamaden dayirimɛ bilara ka ban k'i ma siɲɛ hakɛ min kɛ an ka misaliya ta bɛɛ ni hali projet la bɛɛ fɔ bɛɛ ni dɔ ye bɔn tile kɔnɔ i mana cɛncɛn ya hakɛ min kɛ o wari hakɛ de bɛ d'i ma e b'i ka so loyer b'i la dɔrɔmɛ t'i kun denmisɛnninw balo bɛ lɔgɔ i bɛ 7 kɛ ko e mana siɲɛ hakɛ min de kɛ ko 20,000 bɛ di i ma o tuma ta ɲinina na e b'i jɔ wa tɛ jɔ donc facteur dɔw de bɛ yen min yɛrɛ bɛ chauffeur yɛrɛ de motiver ni boliba ye mo kari kɔnɔ tuma dɔw la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ sigi kari kɔnɔ u t'i fɛ mobili yɛrɛ ka boli nka n'i da magara ko a sumaya dɔɔnin n'i ma kunnaja kari kɔnɔ mɔgɔw bɛ hiri kɛ i kan ko in ka gɛlɛn c'est à dire u k'a lajɛ ni fɛɛrɛ min sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la hakilina minnu na mobili boli cogoyaw mobili dɔw bɛ yen n'u état man ɲi a kɛcogoyaw conscience ka sɔrɔ an yɛrɛ fɛ an k'a dɔn latigɛ bɛ yen nka fɛn dɔw bɛ yen an k'a lajɛ maa min b'a dɔn mobili pneu man ɲi k'a to a la f'i bɛ ka to k'i kun jigin a la k'i bila o ka yanni Segu vraiment a ka gɛlɛn kosɛbɛ walasa ka bɔ kuma na Segu sira fana a siraba bɛ dɔw ka poche kɔnɔ Mali la faama dɔw ka poche kɔnɔ kaba ko projet min fɔra k'a ka dilan ten n'o ye a bɛ taa hali kɔlɔ dɔ bɛ dingɛ dɔw bɛ yen sira ninnu yɛrɛ tɛ se ɲɔgɔn ma o fɔra sira ka dilan o cogo la n'u y'o wari k'u jufaro ka taa nin sira fana kɛ a fana y'o ye dɛ mais Amadu ni sira ma kɛ o cogo la n'a ma ɲɛ k'a dilanna nin cogo in de la kɔni dilanna ka fɛrɛ ne bolo an minnu bɛ boli a kan anw de kan ka hakili sɔrɔ ka taga dɔɔni voilà donc o de ye bolikojuguya in yɔrɔ ye an da ser'o ma mɔgɔw k'a lajɛ ça veut dire Mali la ni sira ka ɲi a bɛ maa fa ni sira ma ɲi a bɛ maa fa siga t'a la donc fɔ mɔgɔw yɛrɛ k'a lajɛ an ka sɔrɔ ka dugawu ɲini o fɛ parce que ni ko sera nin yɔrɔ la min bɛ fɔ kosɛbɛ ko bɛ latigɛ donc ko m'a bila ko latigɛ don kumada bɛ ban bɛɛ bolo mais i kan ka min kɔni kɛ pour dégager ta responsabilité bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i ka niveau la ok kaba ɲininkali labanw na est ce que yalima contrôle fɛnɛ tɛ se ka kɛ siraba ninnu kan mobili minnu bɛ boli dantɛmɛ wale kɛ ka se ka dan sigi o la an hakili b'a la san dɔ la anw tatɔ Seliba la Sevare anw ka kari tun bɛ boli yɛrɛ 12 mais anw sera ɲɛfɛ an ye lakana tigilamɔgɔ dɔw ye n kɔni t'a dɔn appareil de b'u bolo minnu je sais pas mais o ye anw lajɔ appareil bɛ mais ma dɔn n'a bɛ yan vitesse hakɛya mun na k'o fɔ a don an ye min k'u bolo a bɛ ɲini ka heure 2 bɔ parce que kan tun bɛ boli damatɛmɛ wale la bon est ce que ni o waleya ɲɔgɔnna ninnu cayara ka to ka contrôle fɛn kɛ o fɛnɛ tɛ kari ninnu bolibagaw siran ka boli ka excès de vitesse kɛ wa oui o appareil bɛ yen tubabula yɛrɛ appareil bɛ yen kosɛbɛ n'i bolila ka boli hakɛ min ni o fɔlen don ni i tɛmɛn'o kan yɔrɔ min dɔrɔn c'est à dire k'a bɛ signaler lakana tigilamɔgɔw olu ka fɛngɛw kan mais k'a fɔ k'a bɛ anw fɛ yan nɔ a bɛ bali ne la kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ aw ka carré in kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ agent dɔ bɛ aw ka carré in kɔnɔ min ye message ci a agent ɲɔgɔnw ma k'a f'u ye ko nin mobili bɛ dantɛmɛ boli la o fana bɛ se ka kɛ anw c'est à dire que an ka jamana in kɔnɔ fana an tɛ sɔn dénonciation ma sinon hali ni agent yɛrɛ tɛ ni e citoyen gansan n'i sera finitigiw ma i bɛ se k'a fɔ finitigiw aw tɛ kuma anw ka karitigiw fɛ u bɛ ka boli nin cogoya la tan normalement finitigiw fana kan k'o ta ba la mais Fanta tun b'o ta impunité fana bɛ anw ka nin fɛn ninnu expliquer kosɛbɛ sanction mɔgɔ foyi tɛ kɛ mɔgɔw la ɲangilibaliya n bɛ exemple ta fɛngɛ ninnu ta in kan dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan dɔgɔkun tɛmɛnen ta n y'a kibaruya sɔrɔ da garantie la ka fɔ dɔgɔkun in bɛɛ mɔgɔ minnu ta ye compagnie ye o continuera ka boli mais au moins mɔgɔ agence kelen ka mɔgɔ sababuya la mɔgɔ 41 fatura o agence kan k'a sigi ka hakilina miiri dɔɔni kɛ fɔlɔ hali a yɛrɛ kun na ka tile 2 kɛ a tɛ boli fɔlɔ ça c'est une question de conscience mais o ma kɛ i b'a fɔ ko foyi tentɔ mais mɔgɔ tɔw b'o dabila kun jumɛn na il faut des sanctions ni hakɛ dɔ san kɔnɔ n'i ka carré ye nin biniko hakɛ ye ou bien i ka carré ye nin hakɛ kɛ au moins sanction dɔ ka ta k'a yir'i la k'a fɔ ko i jija i balaja i ka chauffeur kan mais sanction foyi tɛ kariw bɛ tilen ka bin compagnie ka kariw bɛ tilen ka bin u bɛ mɔgɔw faga mɔgɔ si tɛ pa faga f'u ɲɛna o kan ka dabila min ye contrôle de routine fana kan ka kɛ alcoolomie k'a dɔn k'a fɔ nin tigi i bɛ lahalaya jumɛn na i bɛ mobili boli la an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ yan nɔ tiɲɛ na mobili bolilaw o ko in bɛ mobili bolilaw ka niveau la o fana ka jateminɛ mɔgɔw bɛ lahalaya jumɛn na o yan'u ka don mobili kɔnɔ donc sincèrement c'est une question d'éducation mais une question impunité fana nɔba b'a la manque de sanction nɔba b'a la o bɛ se ka explication di o la donc
wele bɛ bila jamana ɲɛmɔgɔw ma sincèrement u k'a lajɛ ka mécanisme dɔw bila sen kan i ka compagnie ye bingo kelen bingo fila kɛ kalo kɔnɔ ou bien san kɔnɔ sanction dɔ ka bin i kan walima i ka chauffeur dɔw ka permis ka retirer u la n'o kɛra mɔgɔw b'u kuma dafa fana dɔ ka fɔ personnel faama caman bɛ chauffeur b'u bolo u bɛ chauffeur ninnu to yen parce que i b'a sɔrɔ hali frais de mission bɛ kɛ ko séminaire ye 3 jours ye 2 jours ou bien 3 jours mi ba walasa ka 3 jours in dafa u b'a fɔ diyagoya chauffeur ma hali n'an tilara nin heure in na an ka segin an ka don Bamakɔ ka bɛn ni heure ye a b'a sɔrɔ a ye tile ba a ye chauffeur tilen k'a utiliser a bɛ ciw la a bɛ yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ma sunɔgɔ a bɛ tila k'olu wajibiya fana k'an ka don Bamakɔ ka bɛn ni heure adamaden n'i tɛ nɛgɛ wɛrɛ ye farikolo mago bɛ sunɔgɔ la hakɛ dɔ la n'a tɛ sɔrɔ u bɛ chauffeur ninnu bila diyagoya dɔw bɛ fɛn langolow ta dɔw bɛ fɛn dɔw min walasa pour tenir ni bɛɛ de b'a la donc il faut café noir ni fɛn o yɛrɛ y'a ɲuman ye chauffeur ninnu ka patron ye u ka chauffeur ninnu fana bila danbe k'a dɔn hadamadenw de don c'est des êtres humains sinon u bɛ chauffeur ninnu bila e tɛ se k'a da patron yɛrɛ dalen bɛ clim kɔrɔ tuma bɛɛ chauffeur kɛ de bɛ bila olu bila a mago bɛ repos min na o tɛ sɔrɔ tuma bɛɛ k'o ka se a ka gɛlɛn dɛ a ma nɔgɔ ala ka koɲɛ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛɛrɛ kɛ i ka côté la min b'a to sirabaga kasara bɛ nɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu sira in kan sabula Segu sira kɛra sababu ye ka sanga bonda sigi maa caman ni ka du kɔnɔ kaba kumakan laban ye dɔrɔn ka foli kɛ ka bɔ kuma la ka hakili lajigin ka fɔ an fa Sheikh Sala Sako ni balɔntana kɔrɔba don ale ka san 73 ɲɛnajɛw bɛ ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin a ma kunu a baaraw n'u donna dɔgɔkun in bɛɛ bɛna kɛ a la a bɛna kɛ événement ba ye an ka directeur kɔrɔ ka cɛkɔrɔba don Jibi Sako ka cɛkɔrɔba don an bɛna ɲɛnajɛbaw bɛ a la o la an bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ɲini weekend yɛrɛ la a ko tɔ bɛ to sen na donc kibaruya minnu mana bɔ a la an b'u da jama tulo kan ala k'a don yira an na hɛrɛ ni baden kɔnɔna la an bɛ foli ba di Clédou Kassim an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka honorable Jarasu b'a fɔ ka entrepreneur Aba yan fɔ Segu an bɛ a fɔ ka Iba Sanogo fɔ yan fɔ Segu doyen cour la an bɛ Segu doyen cour maa bɛɛ lajɛlen fɔ kaba k'i yɛrɛ fɔ i ka dɔgɔkun ɲinini ani walawalali la merci beaucoup Amadou wagati banna o la an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen aw tulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni la kumaba minnu ye maliweb.net sanfɛla la o de ye nin ye ni ala ma an ka jɔnya jɔn an na a kan an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan